nin ja b'a fɛ ka jamana ka yɛlɛmabolo laban yira aw la kalo 24 laban kɔnɔna la. Tubabuw ka utikalo tile 18 san 2020 ka taa bila utikalo tile 18 san 2022. Fanga laban yɛlɛmana an ka finitigila ka jɛkulu dɔw fɛ minnu wulila jamanadenw tɔgɔ la n'u b'a wele CNSP. B'a yira k'a fɔ olu kɔni nana jamanadenw ka laɲini tɔ de sabati n'o ye yɛlɛma ye. Ni wagati b'a fɛ ka yiralikaw ye k'a fɔ Mali ni Faransi tun ka di kosɛbɛ, u tun bɛ baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se u yɛrɛ ni ɲɛgɔn cɛ gindo dɔɔnin ma. Ka yiralikaw ye k'a fɔ ɲɛmɔgɔ minnu tɛmɛna minnu ni Faransi tun bɛ baara la, u ɲɛ fiyelen don wa walima u tun t'a kalama. Ni wagati Mali tun y'a kila ko Faransi bɛ ale kɔ walasa k'a dɛmɛ. A tun y'a ka danaya bɛɛ lajɛlen ta k'a di Faransi ma. Nka o wagati fana y'a sɔrɔ jamanadenw bɛ ka dogodogoni kumaw fɔ k'a fɔ Faransi tɛ Mali nɔfɛ walasa k'a dɛmɛ a ka laɲiniw kɔfɛ. K'u to ɲɔgɔn fɛ, Mali bɛ miiri ni teriya ye, natala teriya tɛ. Sabula ka d'a kan a tun bolo Faransi ka teriya ni wagati bɛn teriya don. Nka a m'a faamu k'a fɔ o ni Faransi ta tɛ kelen ye. Bɔlɔlɔ kumaw b'a fɔ nin wagati la ko Faransi bɛ Mali nɔfɛ a ka dugujikɔrɔ nafolo dɔrɔn de kama. Ayiwa nin yɔrɔ y'u ka diyaɲɛ yira u la, u bɛ taa ɲɔgɔn fɛ fo ka taa f'u bɛ ɲɔgɔn bila yɔrɔ min na. Nin wagati b'a fɛ k'aw yira u la, wagati min na Mali ni Faransi bɛ baara la, halisa sigiɲɔgɔnya kama jamanaw bɛ yen minnu b'a fɛ ka yirali kɛ Mali la ni Faransi kɛwale ye. Misali la, Lajinɛ nin ja in b'a yira ale nana Mali nɔfɛ a bɔlen a kalama k'a fɔ Mali ni Faransi bɛ baara la ɲɔgɔn bolo. Lajinɛ jamana nan'o la, a ko ale bɛ fɛ ka kuma Mali fɛ. O la, u ye sigiyɔrɔ ɲini ɲɔgɔn fɛ. Mali y'a bisimila bonya ni karama kɔnɔ ka d'a kan sigiɲɔgɔn don. A ko Mali, n y'a jateminɛ k'a fɔ i ni jamana bɛ baara la, ne Lajinɛ dalen tɛ jamana min na. A ko Mali, ne dun y'i sigiɲɔgɔn de. A bɛ bɛn n ka na kuma i fɛ nin ko in na. Mali ko Lajinɛ, ne b'a fɛ ka dɔn nin ko in yɔrɔ jumɛn bɛ e ɲɛ sira la? Sabula ne ni jamana de don, jamana min b'a fɛ ka n dɛmɛ n'o ye Faransi ye. O la, ne tɛ se ka e faamu cogo si la. E min bɛ bɔ yen fɛ ka na k'i bɛna kuma ne ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ. O la, Mali ye sira di Lajinɛ ma. Lajinɛ taatɔ a ko a k'a miiri halisa ko in bɛ se ka Mali tɔɔrɔ dɔɔnin. Sabula nin wagati y'a sɔrɔ a dalen don Faransi jamana la. Nka o bɛɛ na ta Lajinɛ ka nin kuma kɔfɛ, Mali y'a jateminɛ k'a fɔ Lajinɛ tɛ se ka na cogo si la k'a bɛna kuma ale fɛ nin ko in na gansan. I b'a sɔrɔ ko dɔ bɛ yen nɔ. Nin ko in ni ɲɛɲini ka kan. Nin kuma ninnu kama a ye yamaruya ta o yɔrɔnin bɛɛ ko f'a ka taa kuma a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. O la, Mali y'i bilasira a kan. Ɲininkali bɛ yɔrɔ min na, a bɛna ta jɔnni de fɛ yen nɔ. O la tuguni Mali nana Faransi fɛ yen nɔ. A ko Faransi, bɔlɔlɔ kumaw b'a la ka ne jatigɛ. Sabula o t'a la ka dɔ wɛrɛ fɔ, e bɛ ne nɔfɛ i yɛrɛ ka nafaw de kama. O la Faransi y'a jaabi o yɔrɔ la. A ko Mali, cogo di e bɛ bɔlɔlɔ kumaw lamɛn ka na k'i bɛna ne ɲininka o la? A y'i kanto Mali ma. A ko e t'a dɔn k'a fɔ nin kuma ninnu ne yɛrɛ b'a mɛn nka n tɛ n ta u fɛ de. N'o tɛ sisan tun t'a sɔrɔ ne bɛ fɛn o fɛn k'i ye n tun b'o k'i ye. Ne t'i janfa. A ko Mali, yalama ne ma kɛlɛcɛw d'i ma walasa k'i ka kɔrɔyanfan lakana wa? Mali y'i kanto o yɔrɔ la k'a ma se o yɔrɔ ma ko ka kuma ka ɲi. Mali ye foli bila o yɔrɔ la k'a ma se an k'an da don o yɔrɔ ninnu bɛɛ kuma la. Nin wagati y'a sɔrɔ Ala ni Mali dalen don Faransi la k'a b'a dɛmɛ. Mali tun t'a ɲini k'a fɔ k'a bɛ Faransi ka fɔtaw jateminɛ. Mali ni Faransi ka ɲininkali tɛmɛnen kɔfɛ, Mali tilala ka mun kɛ? A ye Lajinɛ wele walasa u ka sigi ka kuma kɛ. An bɛna jɛ k'o lajɛ kuma min bɛna fɔ ye ani ko min bɛna kɛ yen. Nin wagati y'a sɔrɔ Lajinɛ bɛ place la ka ban, sabula ka d'a kan a pereselen don ka Mali ka jaabi lamɛn.
Mali se lajinɛ kɔrɔ a n'a k'a kɛ kuma ɲɛfɔli kan si ma kɔrɔya ni si ye sabula ka d'a ka ko in tun kɛlen don ka Mali dusu tɔɔrɔ dɔɔni. A ko lajinɛ e sɔnna ka ne bila nin kuma sugu la cogo di ka kuma fɔ n ye kuma mun bɛ nin baarakɛɲɔgɔnw bila ɲɔgɔn na sabula ka d'a kan i ye kuma min fɔ nin n taara Faransi ɲininka wa kuma in ma diya ye an tun bɛ ɲini ka bila ɲɔgɔn na yɛrɛ nka Guinée y'a faamu k'a fɔ nin wagati y'a sɔrɔ Mali sɔnnen don Faransi jamana ye kosɛbɛ ale bɛ min ɲini Mali fɛ nin yɔrɔ la dɔrɔn a ye sigiyɔrɔ ɲini Mali fɛ nɔgɔya kɔnɔna la cogo min na a bɛ se ka ɲɛfɔli k'a ye faamuyali kɔnɔna la. Mali ko a ma ne b'a fɛ i ka ɲɛfɔli kɛ n ye n bɛ ɲɛfɔli min faamu. Laginɛ ko a ma Mali i miiri kosɛbɛ sabula Faransi ye jamana ye jamana min bɛ se mɔgɔ la n'a da ye n'o ye kuma ye. A ko Mali e yɛrɛ k'a jateminɛ i y'a ta k'a lajɛ e ka kɔrɔnfɛla jɔnni de b'a la k'a lakana ayiwa nin yɔrɔ la fɛn min ye Laginɛ ye ale bɛ ka Faransi ka kɛwale jɔnjɔnw ta ne k'u da Mali ɲɛkɔrɔ a b'a faamu an ka jɛ k'o lamɛn. A ko i marabaga Jɔnkunda Tarawele o tun ye dɛmɛ ɲini François Hollande fɛ o tun ye dɛmɛ ɲini Faransi jamana fɛ wa dɛmɛ in kɔnɔna la a tun fɔra k'a farafansiya ko dɛmɛ min don sanfɛ kɛlɛ dɛmɛ ani kunnafoniw bɛ sɔrɔ cogo min na sanfɛ sira fɛ o fɔra k'o jɛya o wagati kosɛbɛ nka bɛn tun ma k'a kan k'a fɔ Faransi kɛlɛcɛw ka jigin Mali dugukolo kan. Mali finitigilakaw yɛrɛ de tun kan ka lakanani kɛ duguma sira fɛ o de kɛra Kɔna dugu kɔnɔ Tombouctou fo ka taa se Gao ma Mali finitigilakaw de ye kɛlɛ kɛ ni nin banbaci wale mɔgɔ ninnu ye ɲɛ ni ɲɛ nka ka taa se Kidal k'a daminɛ Anefis la Faransi finitigilakaw ma sɔn fiyewu Mali finitigilakaw sen ka don Kidal walasa ka mun kɛ walasa ka segin bɛnkan kɔrɔ ma bɛnkan min taara Septembre kalo tile 15 san 1907 walasa ka mun kɛ walasa k'u ban Mali finitigilakaw ka don Kidal walasa ka se ka nani Faransi finitigilakaw ye Kidal wa o Faransi finitigilakaw bɛ taa jɔ fo mɔgɔ 4,000 ani don o don sefa wari miliyari 1 o b'u ka labila la k'a fɔ k'a jɛya finitigilaka 4,000 ani don o don sefa wari miliyari 1 don o don. Faransi tilala ka mun kɛ o la a nana ni Cadi finitigilakaw ye o Kidali kelen in kɔnɔ ye a tilala ka mun kɛ a nana ni MINUSMA cɛdenw ye Kidali ye nka a y'i ban Mali finitigilakaw sen ka don Kidali. A tilala ka mun kɛ tuguni a tilala k'a ɲɛsin MNLA ɲɛmɔgɔw ma minnu tun bɔra lakana minɛn kɔnɔ k'a sabu kɛ sɔmikɛriw la k'a fɔ k'u ni banbaci wale maa ninnu bi baara la ɲɔgɔn bolo minnu sigilen don Moritani min gɛnna Mujao ni Amsardine mɔgɔw fɛ nka Faransi nana n'u ye ka n'u lasigi tuguni Kidali kɔnɔna la. O wagati la Kidali kɛra i b'a fɔ a damana jamana Mali kɔnɔna la walasa k'a seereya chef d'état Tambi fo ka taa se Musa Mara ma u si ma se ka taa Kidali lafiya kɔnɔna la. Musa Mara y'i tulo gɛlɛya walasa ka taa Kidali ka d'a kan k'a ka jamana fan dɔ don a labana mun ma maa min sar'o senfɛ a bɛ taa jɔ maa 150 bɔɲɔngo préfɛtw ni sous-préfɛtw bɛɛ kan tigɛra ko in na san 2018 Bugey Mayiga fɛnɛ y'a laɲini k'a bɛ taa Kidali f'a ye surafɛn de sara walasa a ka se ka don Kidali walasa ka se ka heure 2 tɛmɛ yen IBK fɛnɛ ma se ka taa Kidali fo ka taa se walasa ka su kelen si ye ale fɛnɛ ye surafɛn de sara. O la Kidali kɛra damana jamana ye Mali fɛnɛ kɔnɔna la tuguni k'a sabu kɛ nin janfanci ninnu ye minnu sigilen bɛ kaso b'u bolo ye avion jigiyɔrɔw b'u bolo ye nafolo b'u bolo ye finitigilakaw b'u bolo ye an ka dugujikɔrɔ nafolo fɛnɛ b'u bolo ye o la a kɛra jamana ye jamana kɔnɔ wa o jamana kelen fɛnɛ lakananen don ni farafinna jamana jɛkuluw ye nin de tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ye wa fo maliyɛnw fɛnɛ ka nin dɔn. Nin wagati b'a fɛ k'a yirala k'a fɔ Mali ni Faransi ka baaraɲɔgɔnya kɔnɔna la o wagati fɛnɛ y'a sɔrɔ farafinna jamana dɔw bɛ yen minnu b'a fɛ k'u yɛrɛ bɔ Faransi bolo wagati bɛɛ. Mali ye jamana ye min mɛnna k'a ka danbe n'a ka hɔrɔnya dafalen ɲini fo ka taa se don min na jamakulu wulila jamakulu minnu wulikun tɛ dɔ wɛrɛ ye ka yɛlɛma don ka jamana kɔnɔ k'a bila u sago la cogo min na. N'o jamakulu in dondonba kɛra an ka finitigila ka jɛkulu dɔw ye minnu farala ɲɔgɔn kan jamanadenw sagoya kama n'u b'o wele nazarakan na CNSP min ɲɛmaya talen do k'o di Colonel Assimi Goïta ma. Nin ja b'a fɛ k'a yirala k'a fɔ a bɛ se ka kɛ jamana ɲɛma ye Mali tun mago bɛ jamana ɲɛma min na a mɛnna cɛ min ye kankelentigi ye cɛ min ye hɔrɔn ye. An ka ba Maliba
jamana min bɛ boli a ka hɔrɔnya nɔfɛ, jamana min bɛ wuli ka jɔ kɛ a ka laɲiniw sabatili kama, jamana min bɛ boli bɛɛ nɔfɛ. Ni wagati bɛ lankale kɛ ni colonel Asimi Goita ka fanga ye, i b'a fɔ a diyara jamanadenw ye cogo min na. Ni yɔrɔ la Mali wulila k'a bɛ taa Irisi fɛ yen, n'a ma ɲɛ k'a fɔ a kɛrɛfɛ jamanaw bɛ yen a tɛ se k'a ka danaya kutu ta k'a di minnu, nka kumaw y'a yira k'a fɔ Irisi jamana bɛ se ka kɛ Mali teri kɔrɔ ye. An ni Mali sigiɲɔgɔn jamana dɔ filɛ n'o ye Ivoire jamana ye, min b'a fɛ ka sɔsɔli kɛ Mali ni Irisi ka jɛ la. Ale hakili la janfa b'o ko in na, sabula ka d'a kan a man ka bɔ olu ka kulu la fiyewu ka taa fɔ k'a bɛ dɛmɛ ɲini kɔ kan nin cogo in na. O kama a y'a ɲini ka tɔw la sɔrɔ ni nɛgɛjuru siraw ye walasa ka se ka ɲɔgɔn ye dɔ boloda. A bɛ ka ɲɛfɔli kɛ. A ka ɲɛfɔli la a b'a yira k'a fɔ u kan ka janto kɛ Mali ka nin ko in na kosɛbɛ, sabula ka d'a kan Mali bɛ ka yɛlɛma bolo min boloda k'a sabu kɛ fintigilakaw ni Mali yɛrɛ jamanadenw ye, nin bɛnnen tɛ u ka sariya gafe kɔnɔ. Ni ɲɔgɔnlɔ in b'a fɛ ka yirali k'aw ye ni Mali tun bɛ cogo min ani Mali kɛra cogo min ani Mali marabagaw fana tun bɛ cogo min. Nin ye jamana jumɛn ye an ɲɛkɔrɔ? Irisi jamana. Ayiwa an ɲɛ b'a la k'a fɔ min ye Mali ye ale nana Irisi fɛ. Ka teriya jɔnjɔn foli kɔfɛ fɛn min ye Irisi ye ale ye sigiyɔrɔ di ba Maliba ma k'a fara bisimila ko ɲuman kan. Nga nin de waleya ye jamana tɔw tun sigilen tɛ ni waleya min ye. O tɛmɛnen kɔfɛ kuma kɔnɔna na Mali y'a yirala k'a fɔ degun minnu b'ale ka nin wagati laban kɔnɔna la, ale b'a fɛ k'a yɛrɛ bɔ cogo min, a b'a fɛ ka kɛ a ka jamanadenw sago ye cogo min. O tɛmɛnen kɔfɛ Irisi y'a bisimila n'o kuma ninnu ye k'a yirala k'a fɔ ale sɔnna a ka dɛmɛ ma, sabula k'a fɔ a bɛ sira min kan nin ye yɛrɛta sira ye, a bɛ sira min kan ani nin ka kan tɛ. Mali ye ɲinini k'a fɛ ni a mago jɔnjɔn bɛ fɛn min na n'o ye lakana baaraw fo ka taa se kɛlɛminɛnw a n'a ɲɔgɔnna caman, a bɛ se k'u sɔrɔ a bolo nɔgɔya la cogo min na. Ayiwa fɛn min ye Irisi jamana ye ale kɔni y'a yirala k'a fɔ a pɛrɛnnen don a dɛmɛli kama wagati bɛɛ. I n'a fɔ an b'a dɔn cogo min na nin baaraɲɔgɔnya ye min bɛ digi jamana caman na n'u ma sigi n'a ye. O la ba Maliba ale nisɔndiyara kosɛbɛ, a b'a la ka mara maa min fɛ nin wagati kɔnɔna na n'o kɛwalew ye, n'o ye Asimi Goita ye, n'a ka laɲini fɔlɔ fana ye k'a janto Mali ka lakanako la. Nin yɔrɔ bɛ lankale kɛ ni CEDEAO n'o ye farafinna jamana jɛkulu minnu faralen don ɲɔgɔn kan olu ka ɲɔgɔn dalajɛ ye. U kɔni y'a laɲini k'a fɔ u bɛna kiiri boli Mali kan, kiiri min bɛ na ni degun caman ye Mali ma, sabula ka d'a kan Mali ka nin yɛlɛmali ma olu ko minɛ cogo si la a finitigilakaw fɛ, wa u y'a yira k'a fɔ fɛnɛ a ma diya u ye finitigilaka ka sigi Mali fanga la nin cogo nin na. Nga nin ɲangini binnen Mali kan jamanaw bɛ yen a ma jamana minnu k'u minɛ, sabula ka d'a kan a t'olu dɛmɛ, nga o si m'a to ni ɲangini bɛ wuli ka bɔ Mali kan. Ni ɲangini binnen kɔfɛ Mali kan walasa ka se ka jamana den dɔ sigi fanga la min tɛ finitigilaka ye, o wagati kelen kɔnɔna na Faransi jamana y'a laɲini k'a ka kɛlɛcɛ jɛkulu minnu sigilen don Mali la olu bɛ se ka wuli ka bɔ Mali la cogo min na, k'a sabu kɛ Mali marabaga kuraw ka waleya ye, walasa k'a yira k'a ma diya u ye Mali taara dɛmɛ ɲini a teri jamana minnu fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Irisi jamana. Ko in kɔni kɛra cogonin dɔ la Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ ni Mali premier ministre ye n'o ye Choguel Maïga ye, ale ka cɛsiri kama Mali sera ka bolonɔ bɔ ani Faransi ɲɔgɔn cɛ, bolonɔ min bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ yira, kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakana dɛmɛ mun tun b'a ni Faransi ɲɔgɔn cɛ. Mali marabagaw kɔni y'a yira wagati la k'a fɔ u mago bɛ jamana sugu bɛɛ ka dɛmɛ la fo n'a sɔrɔ min ka laɲini tɛ Mali ka hɛrɛ ye, walasa ka se k'a dɛmɛ ka nin yɛlɛma in kɛ nɔgɔya ani bonya kɔnɔna la. O tɛmɛnen kɔfɛ Mali ye farafinna jɛkulu jamanaw ladɔnniya n'o ye CEDEAO ye, a yir'u la k'a fɔ
ale tɛna se ka u ka wagati kofɔlen labato walasa ɲɛmɔgɔ kura in ka wuli ka bɔ fanga la cogo min na jamanaden dɔ bɛ se ka sigi min tɛ finitigilaka ye. Mali kelen kɔfɛ k'a diyaɲɛ wagati ta n'o bɛ ta kalo 6 fo ka taa bila san 5 la walasa a ka yɛlɛma ka se ka kɛ lafiya kɔnɔna la. O kɛra farafinna jɛkulu jamanaw ma degunba ye, o kɛr'u ma laɲini ye, o kɛr'u ma dalakɔrɔbali ye min y'o tɔɔrɔ kosɛbɛ fo ka taa se ɲangini dɔw binni ka Mali la, fo ka taa se baloko tigɛli Mali la. Nin wagati dun b'a yira k'a fɔ ka nin ɲangini ninnu tɛ ka dɔ wɛrɛ kɛ ko n'a kɛra ka dɔ fara Mali marabaga kuraw fanga kan walasa k'a yir'u la k'a fɔ ko olu tɛ siran, u b'u ka Mali ko de la. CEDEAO jamana kɔni olu hakili la k'a fɔ a bɛnnen tɛ cogo si la finitigi ka sigi fanga na tan, hali n'o y'a sɔrɔ a jara jamanadenw ye. Mali kɔni y'a tilan, ale tɛna sɔn cogo si la ka u ka nin ɲangini ja u la ni k'a to u ta la o kama. O la Mali marabaga minnu bɛ yen olu bɛna wajibiya de ka bɛn ɲini u sigiɲɔgɔn jamanaw fɛ, sigiɲɔgɔn jamana minnu sigilen don n'u bɛ fɛ ka Mali dɛmɛ wagati bɛɛ. Misali la Lajinɛ fo ka taa se Moritani jamana ma. O tɛmɛnen kɔfɛ u b'a yira k'a fɔ olu kɔni tɛ siran cogo si la wa a t'u ka hɛrɛ bali. N'o kɛra wagati kɔni bɛ se wagati min na ɲangini ninnu bɛna wuli ka bɔ Mali kan, sabula u bɛna dɔn k'a fɔ a t'u yɛrɛ dɛmɛ. O la danfara minnu b'u ni Mali cɛ n'u kɛlen don k'olu datugu olu bɛ dayɛlɛ jagoya la k'a sababu kɛ Mali ka jagɛlɛya ni a ka farinya ye k'a ɲɛsin a kɛlɛbagaw ma. À ton appel, Mali, pour ta prospérité, fidèle à ton destin, nous serons tous unis. Un but, une foi, pour une Afrique unie. Si l'ennemi découvre son front, en dedans ou en dehors, debout sur les remparts, nous sommes résolus de mourir